Bamanyare chen muso demsene mabakoroba minumbika radio Joliba Fm watina amba foena oni soma minye kuna fundi sebe unye limana olu bora ka chaya amina ndado minu kono kuma la bi somare na biye alamsaye to kalo avril kalo tle shegin o benabi ma samba flani mwa ani kile minumbika lame mali kono ani mali koka ambe ubela jele foka wali nymando minye radio Joliba e alebe soro segu ka ofeno yana ngata marabulu tola keme murumuru kelen segu ka ambu bele jele foku wali nymando kuni soma minye kuna fundi sebe unye limana amna ndado la barata bulo bi somarena abalmake Amadou Diallo la dala nebiano minye Bouakar Traoré Grambe ale de bolo be nege karafela lema ba cheni muso ayo bisibila kuna funu keneka limana kuna fundi sebe una amba damne ni l'indépendant limana l'indépendant akumana ayajira ka foko minye mali jamana limana ala de farla anka ka sabu ke munye ko Yoruba mancha wale nyonyene do mali konala ya limana Yoruba mancha wale atisika ke ni nafolo madi walma ni do erete je jugula walma anga nafolo atasira abete mesira munufe limana sira jeleunte ajala ka fo mali nana jatemne minye yemwa jamana ukonala ka fo ko siga kera anga jamana na ka fo minye jamana yedo mina akumi songa bla jamana ufe minu ni togolangulon walma jamana mindo a jantolente limana nafolo minu be bo na abita ci bamachima utege nubu ka wale jugu kenai ajala ka fo jatemi yere bora labaina independent ka fasirila ako abise milliard keme ani milliard bisaba ani shegindema mimbe talike kalo saba labaina jate min bora ka foko na folo do minu ni limana atasira ka chanwa ado erebe obe songa do hali bamanchima ka wale jugu dafe ulasa lene pana jira ka fo jate min bole ni limana jate dore tew kaunga jamana ni jate mineke abina fo chakeda dobe ukama ko cellule financière de renseignement de la CEDEAO limana CEDEAO jekulu konala jekulu do mini a sigledo wala sa nafuluko bela jile kibarau ka ufara nyonka kata mars kalo temene kana bla novembre kalo la samba fla ani muga ajala ka foko minye bamancha wale keleli limana ukana fulo yere boka di bamanchi mauma dogodoni dogola niya aljate mene sike kela minumbe akoda fe malikona la yanno ulu ya jira ka foko soni ampurgotora soni ndoroni note limana malik misonga ke jamana de ko mi yere kasira fuite na folo minumbe bo na bita ci bamajima utege nubu ka wali jugu kenai abina fo bamanci wali be aundala nga ante ka o laje na folo minum fana be bo kata do adafe limana iba soro ode kasabi ka bon yoro ambe ka ban yoro nyini yoro do la fana do be ka faraka no ya anafulko stratégie nuyi wala cellule nationale de traitement des informations financières nukama ko sentif ale de kuna fondila wele limana ka nyefolike wiye kunungo ni bara nun tabuluka a nyefolula sentif mawu ya jira ka fo yoro akene ka ministre koro mimbe nukama ko Marimpa Sanura ani minye mudibo sako madam Kulubali Fatmata hako nunu ye mawye minu ni oluni kuna fondila wiye hakila faleke abela jilebe sentif jekulinde kono uko yoro jatemino ya jira kafo kaseka bamancha wale rekele chama sonedo mima ode ko maramafeu oka keka bamanchi maukele limana oye kinyeke nga bamancha wale rekele lifana limana afana be talike nafuloko fana kasabu bamancha wale tike bifiu limana ni jadisi nu ni nafulutu kokoro wala matu kokoro ka nafulu diuma ku deme ode farale nyonka ode bike sababu ni ayan janto hali anga nafulu botawla limana nafulu kasabi yere biye chama kabla ikuna ka dugu chechinae walma ka femero kenae ni malite limana akadogo jamana chamana hali kosa inake hotel Radisson Blue yoro bamancha wale mautara ye uka wale juguta ko segere ni mau hakli bala samba flanta anduru wati bamancha wale manu ma kelembe no yoro lu siraka fa ma fladunga kelen ajarla ka fo sifa wari wa muga o taraye okuna limana wari aba boro jume abita aba soro chogodi ode nyingali yere
o la sa an ka jamana kɔnɔ limanaw a jɔla k'a fɔ Mali kɔnɔ yan nafolo kasabi nafolo mugu bi ye i kunna a bɛ se 5 miliyɔn 10 ma nafolo mugu i b'a sɔrɔ a b'i kunna i bɛ yaala n'a ye k'a sɔrɔ dun a man kan a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma o la sa a jarala k'a fɔ limanaw o de taabolo ninnu nafolo a ka kɛ ka mugu don i bolo ka baara kɛ n'a ye o de kan ka dabila wa min yɛrɛ fanga kan ka don min na an ka jamana kɔnɔ yan o de ka baara kɛ ni nafolo ye banki siraw fɛ o de ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ yan caman b'a a laɲini ka taa banki la nafolo mugu k'a bɔ ka yaala n'a ye a dun limanaw a kɔlɔlɔntan tɛ bamancɛ wale tigilamaw a nafolo ninnu bɛ don olu de bolo walima a bɛ taa sira min fɛ maa kɔni t'a dɔn ni a ma ɲɛ k'i ka nafolo bɛ banki la limanaw a sɔrɔ cogo ye baara ye sira caman bɛ yen i kan ka tɛmɛ o de fɛ bamancɛ wale tigilama ninnu olu tɛ se ka tɛmɛ o siraw fɛ fo a nafolo tigilama yɛrɛ a ka bɔ n'a ka nafolo ye nafolo mugu ye ka taa n'a ye sira wɛrɛ fɛ n'o tɛ k'a fɔ de e ta tɛ wari min ye e k'a fɔ k'i b'o bɔ limanaw o tɛ se ka ɲɛ nin ye fɛɛrɛ damadɔw de sɛntif maaw y'a jira k'a fɔ nin kɔlɔlɔ b'an ka jamana kɔnɔna la a ka kan jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ a fɔ min ma ko système de bancarisation n'o ye wari tɛ se ka tɛmɛ sira foyi fɛ n'a ma kɛ ni banki siraw ye nka limanaw ka nafolo mugu i ta y'i ka wari ye o ye tiɲɛ nka ka wari mugu bɔ k'a bila i kunna a bɛ taa sira o sira fɛ maa si tɛ kɛ ala ye k'a dɔn o de fana ye ko ye ko min ni a kan ka lajɛ n'o tɛ Mali jamana an jate minɛna k'a fɔ ko siga yɛrɛ kɛra an na limanaw kalo 3 laban in na ko wari min tiɲɛna nin ko siratigɛ ninnu na a dɔw bɛ don bamancɛ wale tigilamaw bolo walima a bɛ kɛ ka terrorisme ka fanga di o la limanaw a bɛ se miliyari 138 nin ma indépendant ka kunnafoni don limanaw ale indépendant kelen in na a jirala k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye G5 Sahel o kɛlɛcɛw ko sɛgɛsɛgɛli bɛ u nɔfɛ bi k'a sababu kɛ limanaw k'u yɛrɛ tanamako la tanamako min don lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛnimusoya bingani walew de don a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ jamana camancɛ ka na fɔ a kɔrɔnfɛla la limanaw yɔrɔ minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ min ma ko frontière 3 dancɛ 3 min bɛ yen n'o bɛ Mali Niger ni Burkina cɛ yɔrɔ G5 Sahel ka kɛlɛcɛw dagan bɛ nin yɔrɔ ninnu na u bɛ lakana baara la o ni Mali finitigiw ani Barikani n'a ɲɔgɔnnaw o la sa a jirala k'a fɔ kosa in na yɔrɔ Barikani tɛgɛdenkɔni ɲɛsinna ale ma k'a fɔ ko a ye mugu ci min kɛ bunti duguncini min filɛ ni a kuma cayara kosɛbɛ yɔrɔ kosa in fana na jalakili tala ka ɲɛsin hali Mali armée ma jafara bɛ k'a fɔ ko u ye dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin min ye maa dɔw ma min nana fara ka tuguni o ye ko Chadi olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la n'u bɛ G5 Sahel kɔnɔ limanaw ko olu fana yera tanamako la limanaw tanamako in a bɛ n'a fɔ a kɛra ka ɲɛsin maa 3 de ma waati min na kuma caman bɛ Barikani nɔfɛ bunti ko in na kuma caman bɛ Mali yɛrɛ armée nɔfɛ k'a fɔ ko jafara bɛ walejugu dɔw kɛra o taara ka da an ka armée la force conjointe min filɛ n'o ye kɛlɛcɛw ye minnu fara-faralen don ɲɔgɔn kan G5 Sahel kɔnɔna la limanaw ko a jateminɛna k'a fɔ k'u ye dantɛmɛ wale dɔ ta ka ɲɛsin maaw ma musomani dɔ bɛ yen san 11 ani maa 2 wɛrɛ muso 2 minnu ye muso furulenw ye o la sa limanaw ni kuma in fɔra a ye fan bɛɛ lajɛlen labɔ o la ko G5 Sahel ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw olu yɛrɛ nana waleya in kɛra yɔrɔ min na n'o ye tera ye a yɔrɔ filɛ nin Niger 8e bataillon min filɛ nin ni a ko in taara ka ɲɛsin olu ma limanaw ni ye jateminɛ kɛ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka misaliya yira ka limanaw jamanadenw lakana n'olu taara kɛ walejugu kɛbaa ye ka ɲɛsin jamanaden gansanw ma yɔrɔ a bɛ maa dabali ban a jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna nin ko in siratigɛ la limanaw ka ɲɛsin G5 Sahel ale ka kɛlɛcɛw ma minnu ye nin waleya in kɛ kuma ye nin ye an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba Fm kunnafoni lakalilen nasira la limanaw an bɛ don indicateur du renouveau ale kɔnɔ indicateur y'a jira k'a fɔ Dramane Alukɔnɛ ale bɛ to ka dakuruɲɛ kelen kɛ nka dakuruɲɛ kelen ninnu a n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na Dramane Alukɔnɛ a ka kuma la ko limanaw min ye
Mali chamanje fanga nyemaw kelengerenela gouvernement mimbe no be chamanje fanga kunabi limana ku yende ka tuitinde bele jele sigime ku laje o kembe gerente bay kanyishi anga chamanje fanga mabi sabu jalla ka fo limana do kumbi ka teme wa do kumbi ka teme mi gerente o be ka ke anga chamanje fanga mawulu dala ka sababu ke muye kelengerenela gouvernement ere o taka juguna be sabu jalla ka fo ni watina minye ko wati bi kata minye gouvernement ere ko be ka nyagami abolo katafe ka sabu ke muye limana Mali alna sola jamana de sigimbe ka temanje fanga laje jema fana be bi minu sigimbe ka Mali gouvernement laje u ka bara tabolo la bi madun ma tisika sigi ku laje tin ajala ka fo hali Nations Unies bien que la tomba o ere denete meni o ya nyini ko yelemani minun bulu daledo jamanje fanga mawfe na bara fora kugu telia u ka telia ere de bara nu aka dabo wa yelemani nu ka damne o ka faroka l'americain jamana fana ale fana yi alayini ka foko wati kerengereni ka di wala sa kalata minun bulu daledo anga jamana kona nana limana o kalata olu fana ka o don ka se ka fo ni o forao limana anga jamana kona ya ben ere kente kula folo sabu politiquement yere dama uni nyonche olu sende ka nyogon famu ni kalata nu dona walma akechwa yere la be ma dun tebi min dande dun damba la ka fo limana ni sama ni mbe sena politiquement uni jamana nyama uni nyonche ko wati kenene bina di kaseka ni kalata nu ke akewati la amana ke chugo limana jamana kuntigi mimbe bi nale be chamanje fanga kuna bandaw ale dun kalenge chien ka fo tile kelen tina fara ale ka kalo 10 ani 8 ka ni tile kelen fara la ka limana ale keto do ki kodu daraman alu kone ko na manye ko o kalinga chien limana ko be kata chogomina akoto e ko atina fo bandaw ko indicateur ka kuma do de ale indicateur kelina limana ko Sénégal ko nyama bakoro no ye Bakar Tugulaye ko kiri bora nofe ablala Bakar Tugula blala kata kaso jarala ka fo chambre d'accusation minfle cour d'appel la Bamako kunungo araba yere kuna fonia bora ka bi afrikalo tle wolonfla samba fla ni muga ani kelen limana ko Bakar Tugula jala kelen mi taledo ko nyeshama no ye Sénégal ka nafolo ko mima ko ristourne coordonné de kodo limana yoro jalakili tara pôle économique et financier Bamako ya kanyeshi Bakar Tugula mako yuruku asenira ola anafulo kasabi limana abiti jo milliard kononton nyona dila limana Bakar Tugula ay minke kasula abi wati jambo kuna fona min boraka bi kunungo ko Bakar Tugula limana kene ay rekama bi atiseka me kasula ablala ko akata akaso yoro ni jatemneke abinafo Sénégal ka juru kofe aka jate kelambe no e comptable Fajala Kulubali ale de ye Bakar Tugula jalakini koina fokana ni gerente nke adala kuma eniye limana ayini mbo indicateur de renouveau kono somadaina au bonya bala Joliba kuna fundi sabe mimbe ni oye le soir de Bamako ye ale ya jira kafo limana ko bamachi jekulu nyema bamimbe na togobe bedabi yad agali limana ajela ka fuko jonde be yad agali akungolo nofe yad agali mini limana asebe koro nyinne do bi français ale ni l'américain jamana fe limana ko waliya do kera na e bela jile dabal banko sebe ninkera tesalit ajela ka fo kunungo somada ere ma wulani waliya do ye tesalit du konala ay bela jile dabal ban sabu jatemina min kera oye ka fo minye papier photo do ye ulu tigele de bora avion do kono ka bi tesalita ale du konala limana ma chamambe ulu dabali bana kosebe so mara jona fe ni waliya min kele abina fo ko avion do do no e panguru do e francika kele cheuka panguru no e barkani ode ye photo nu filiflika jigi no e janu ye yadi agali ale de kungolo be janunka limana ka Afrika jigi mimbi talike tesalita ale du konala wa sebenu baka no ye arabu sebenu ye fuka ta se
ero bie o fana jawbe aka wa tɔgɔ min fana sɛbɛnnen do aka o ye Yad Agali ale tɔgɔ ye imana min bi ka fɔ nin ko in na Suade Bamako ka fɔ la o ye ka fɔ a bɛna fɔ Faransi yɛrɛ de bɛ Yad Agali a nɔfɛ ni waati laban in na o ye ɲininkali ye limana maa bɛ se ka i yɛrɛ ɲininka bi k'a fɔ jaa minnu filɛ nin ni olu filifilila ta tesali tɛ dugu kɔnɔna la ni maaw bɔra a kalama yana a ka kɛ yɔrɔ MINUSMA ka daga yɔrɔ min filɛ nin ni bamanci jɛkulu maaw taara bɛn o kan Agel Hawk limana o fana waati kelen na député kɔrɔ min ye ni o ye Ahmed Agbibi ale fana bɔra k'a fɔ ko ale bɛ maaw ka bila la n'o ye jamana faamaw ye k'a fɔ na hali ni kuma ɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ Yad Agali ani Amadu Kufa fɛ limana yalima min kɛra nin ye tesalit caman y'a jira k'a fɔ ko waliya min ye nin ye a bɛ n'a fɔ Faransi bɛ fɛ ka a fɛla yɛrɛ de yira i n'a fɔ lamɛrikɛn jamana limana o fana y'a jira cogo min na maa o maa bɛ yen ko n'i sera ka Yad Agali a yɔrɔ fɔ walima i sera ka hala a fa limana e na donbolo sɔrɔ u na lajali fɛn di e ma maa min bɛ se ka e yɛrɛ laja k'i ɲinɛ fɛn caman kɔ limana ko Faransi ni waliya min kɛlen filɛ nin ye ka ɲɛsin tesali tale dugu kɔnɔna ma yalima ko a bɛna fɔ nin taamasen kuraw de ye wa ɲininkali do dɛ ka ɲɛsin Yad Agali sabu u bɛ fɛ ka cɛn yɛrɛ de ta a tɛgɛ ma bi ni Suade Bamako y'o fɔ ale Suade Bamako kelen in na limana a jarala k'a fɔ ko a bɛna fɔ min bɛ senna ɲininkali do k'a fɔ ko ministre yɛlɛma o bɛ sɔn ka kɛ o de bɛ jateminɛ bɛ senna nin waati ninnu na Suade Bamako ka kuma la k'a bɛna fɔ waati sera ka se ka yɛlɛmani kɛ gouvernement kɔnɔna la n'o ye cɛmancɛ fanga ye yɛrɛ kumaw bɛ senna kɛrɛfɛ kumaw caman bɛ yen k'a fɔ ko n'i y'a ye nin waati laban in na cɛmancɛ fanga ɲɛmaw min ye bandaw ye a ka danga Asimi Goita ka taa se ministre ɲɛmaa ma Muktar Wan ninnu waati laban in na u si tɛ min ni kuma caman bɛ u da limanaw k'a bɛna fɔ ko labɛnw de bɛ senna walasa gouvernement kura limanaw ka se ka o sigi n'a ma ɲɛ kow bɛ kɛ a bɛna fɔ jɔyɔrɔ kuraw ani waleya kuraw o de bɛ labɛn na walasa gouvernement kura in ka sigi sabu kabi fanga in dafirila Ibrahim Bokar Keita ka fanga limanaw a bɛ kalo 8 na bi coup d'état kɛlen fo ka se an bɛ waati min na ko sisan maa caman bɛ yen dɔw bɛ yen minnu ni olu ma sɔn fiyewu cɛmancɛ fanga ka baara taabolo ma ni i n'a fɔ M5 RFP n'a ɲɔgɔnna nu n'o bɛ senna o limanaw cɛmancɛ fanga maaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la walasa cɛmancɛ fanga a kana kɛ jiginna kana sɔrɔ a la don nataw la ko damadɔ kɔni bɛ yen min ye gouvernement ye u bɛ fɛ ka gouvernement ministre kuraw olu ɲini ka bila gouvernement kɔnɔna la k'a sababu kɛ ministre dɔw bɛ yen limanaw ko kabi cɛmancɛ fanga sigira olu dɔw bɛ yen ministeriya yɛrɛ baara dɔn t'u la walima ka hali miiri k'a fɔ ka kow boloda k'a fɔ ka nin kɛ walima ka nin kɛ limanaw o sen de ka kɛ jamana kɔnɔna la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ colonels de ka bolo kan colonels minnu ni olu caman bɛ yen olu bilabilalen don jamana fan caman fɛ ko yalima cɛmancɛ fanga u yɛrɛ ka diyan dalen u bɛ fɛ ka bila o de kɔnɔna la wa o ye Suade Bamako ka kuma ye ni gouvernement ma ɲɛ k'a bɛ yɛlɛma limanaw k'a kɛ ni soma ko ye ni karisa ka surun k'o bila gouvernement kɔnɔna la limanaw a bɛna fɔ ko in kɔni munumunu bɛ ka kɛ a da fɛ wa hakililaw bɛ ka munumunu walasa gouvernement kura a ka se ka sigi limanaw n'a ma ɲɛ hali premier ministre min yɛrɛ ye nin ye ni jalakili taara ka ɲɛsin a ma ale min tun bɛ commission de l'union africaine baara la a y'o baara bila ka na ministeriya jɔyɔrɔ kɛ limanaw caman bɛ yen ko ala ale nɔnabila caman bɛ k'i da don o la a fana a tɛna se ka nin jɔyɔrɔba in bila limanaw kana gouvernement ɲɛmaya la ka tila ka ban hakililaw la jamana yɛrɛ bɛ se ka taasira ɲuman sɔrɔ cogo min na nka a mana kɛ cogo o cogo limanaw Suade Bamako ka kuma la Mali sera sa an k'a lajɛ ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la walasa gɛlɛya b'an kan o ye COVID-19 ye gɛlɛya b'an kan o ye banmacimaw ka walejuguw ye n'a fɔra ko cɛmancɛ fanga
sende ka hali kuntilina kelen sɔrɔ yɔrɔ o ye gɛlɛya dɔ faralen gɛlɛya dɔ kan. Kuma ye nin ye ne ka kumatanya ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Kunnafoni nasira la limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye soir de Bamako ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko Faransi filɛ nin ye k'i bolo fa k'a ton ani dɛmɛbaa dɔw ka ɲɛsin balo ɲuman dili an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ ni waati laban in na limanaw lakanabaliya min bɛ yen a kɛra sababu ye ka camanba de fara balo ɲuman sɔrɔli ka an ka jamana kɔnɔna la o la Faransi kunungo araba u ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔna la yan ko bolonɔ bilala sɛbɛn fila la minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma baloko nasira ninnu na maa minnu bɛ yɛrɛ ni u tɛ balo sɔrɔ fiyewu u sigiyɔrɔw la ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni teliya yɛrɛ kan ka kɛ joona joona ka balo ta ka ɲɛsin olu ma limanaw o baara de bɛ sen na a jirala k'a fɔ a bɛ se miliyari 1 ani miliyɔn 300 n'a kunkanfɛn ma nafolo in bɛ se o hakɛ de la min bɛ tali kɛ a bɛ tɛmɛ programme mondial alimentaire n'o ye PAM maaw ye ka taa se jɛkulu dɔ ma ko min ma ko ONG première urgence internationale ani Mali ka cakɛda min ɲɛsinnen don baloko ma n'o ye commissaire à la sécurité alimentaire olu de ye u bolonɔ bila sɛbɛn in na limanaw a jirala k'a fɔ a kun ye mun ye Mali cɛmancɛ ni a kɔrɔnfɛla i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen minnu bɛ san laban in na limanaw u sen tɛ ka sɛnɛ kɛ ka sababu kɛ bamaciya wale tigilamaw ye u ka sɛnɛfɛn walima o tiɲɛna walima u ka baganw sonyɛna san laban in na a jirala k'a fɔ cɛmancɛ yɔrɔ ninnu walima waati yɛlɛma kɔlɔlɔ sera maa caman ma limanaw u ma se ka sɛnɛ kɛ nin de ye kun damadɔw ye Faransi ni a dɛmɛbaw ani Mali u ye miirina kɛ ka se ka ni nafolo in k'a bila an ka jamana ka bolo kan limanaw ni o kɛra maa minnu bɛ yen ni u bɛ nin lahalaya la a jirala k'a fɔ du 300 ani 40 n'i y'o tila yɛrɛ a bɛ se adamaden maa 3000 ma dɛmɛ min na se minnu ma o ye baloko nasira ye ONG min ye PUI ye olu fana bɛna min bɛ tali kɛ du 102 olu fana u ka dɛmɛ bɛna ɲɛsin olu ma o bɛ ɲɛsin limanaw saniya kow ani hali balo tobiko ɲuman balo ɲuman sɔrɔli ani ka kunnafoni di maaw ma u bɛ se k'u janto u ka baloko cogoya la cogo min na min ye programme alimentaire mondial ye ale fana ta bɛna ɲɛsin maa 60 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni olu teliya yɛrɛ la dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin olu ma fo u sigiyɔrɔ la baloko nasira ninnu na o la min ye commissaire à la sécurité alimentaire Mali kɔnɔ Redouane Aga Mohamed ale y'a jira k'a fɔ waleya min ye nin ye a nana waati la sabu a bɛnna waati ma olu yɛrɛ bɛ ka dɛmɛ ɲini dɛmɛ min ni o bɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ jizon donna minnu kan walima jakungo o ye maa minnu sɔrɔ COVID-19 kɔlɔlɔ ye maa minnu sɔrɔ commissaire à la sécurité alimentaire ko a bɛnna waati la olu o kɔlɔlɔ sera maa minnu ma ka se ka olu fana dɛmɛ kuma ye nin ye limanaw a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la an bɛ kunnafoni kuncɛ teliyala ni kunnafoni sɛbɛn min ye o ye les échos welewele ye limanaw écho ko min ye ko sogotoli dɔ o feerele o yera jɛnɛkaw fɛ yen nɔ a kɛra sababu ye jɛkulu min bɛ yen ni ale bɛ maaw ka hakɛw lafasa baloko nasira ninnu na n'u k'a ma ko eredokoma ale ye jamana faamaw ladɔnniya joona joona limanaw ka se k'u sen don ko in na walasa a bɛ se ka dan sira la cogo min na o la min bɛ tali kɛ u ka biro min filɛ nin ye jɛnɛ n'u k'a ma a ɲɛma Badu Samunu ale de ye bɔra nin ko kalama marsikalo tile 30 san 2021 a ye lɛtiri dɔ ci jɛnɛ préfet ma limanaw ka lɛtiri ko k'a cari ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ani ministériso min bɛ sɛnɛko kunna baganmara ani mɔni ka taa se hali Moti yɛrɛ gouverneur ma k'u ladɔnniya k'a fɔ ko aya sɔmi kɛlen don k'a fɔ sogotoli dɔ o yera boucher dɔ bolo jɛnɛ ale mara la ko in yɛrɛ nana cogo di marsikalo tile 27 san 2021 min ye Ousmane Diko ale ye antenne locale min bɛ Redokoma ɲɛmaya la bureau national Redokoma ale de ye kunnafoniya in di k'a fɔ ko boucher dɔ bɛ yen min tɔgɔ ye ko Albert Traoré aya ko sibiri marsikalo tile 27 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati u taara ye
sogotoli de b'a bolo limanaw ka feere mɔgɔw ma. Fɛn min dun don limanaw ni a sera i ka dunta ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma. Rede kuma de y'o ye jɛkulu min filɛ n'a a sigilen don ka maaw ka hakɛw lafasa. A ye lasɔmini kɛ joona ko ka boucher ka magɛn walasa a kana sogotoli ka lase maaw ma. Limanaw a kɛlen ko ka kuma in yɛrɛ fɔ ko hali bagabagali wale ma taga ɲɛsin a ma sabu boucher paranti dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko Bina Traoré ale ye bagabagali wale taga ɲɛsin a ma k'a fɔ munna a ye nin kuma bɔ a da. Bureau national min filɛ nin rede kuma tɔgɔ la ale de ye nin ko in ta ka don bala k'a fɔ olu tɛna se k'u sigi kan lajɛ. Limanaw hali n'a sɔrɔla u ka kuma ka dɔgɔn kosɛbɛ ni u ka nin baara in taabolo la nka nin waleya min kɛlen filɛ nin ye limanaw ka maaw kisi ka bɔ sogotoli ma jɛnɛ mara la. Limanaw a fura kosɛbɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye adamadenya hakɛ lafasabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kelennatonba Nations Unies ale ka fɛlaw fɛ a ye sariya minnu sigi kabi san 1985 waati ninnu. Limanaw hakilila jigin na waleya min ye nin ye n'a kɛra jɛnɛkaw fɛ yen préfet ladɔnniya la wa min ye maa caman ye minnu bɛ dugu kɔngɔ kibaruya la olu caman lɔdɔnniya walasa ko in sogotoli a bɛ se ka bɔ boucher ninnu bolo cogo min na. Segu Kamara limanaw ale ka fasiri don Les Échos welewele an bɛ kunnafoni bila nin kan waati sera kunnafoni la ka la balimakɛ Amadu Jalo fɛ min ye Boubacar Traoré Garan bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafew olu lakali kɛnɛ kan a k'an bɛn. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.